Galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraka jubu bomori tinya wilila. Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada ka saliki dawla son herama ka noy ala kirabai kisini nema baka ana somgo bela jele ani mawo madi yutu nyonya foka ta jodon se ala kanin aw beye o jamakulu sanumay fe biwajulu keneka niye anye segu ka ben février kaloma samba fla ani muga ani woro ala ka hina anga chogoroba sanumana noye Cerno Muhammad Hadi Chamye ale ka ziyara keneka mini ala sonama nyinande a san kɛmɛ a soma yɛlɛmali kana bila ala sɔnna ka kɛ ni san kɛmɛ kunbɛ baaraw ye balimaw sinjisiraw a bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ni ka jɛ kana bɛn ni ziyara sanuman ye ala sɔnna ma ala kosumaw caman kɔfɛ alikuranɛ kalanko caman kɔfɛ ala wele fɛn o fɛn de bɛ yen n'u bɛ se a la u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin nin cɛkɔrɔba sanuman ma n'o ye Cerno Muhammad Hadi Cham ye kalanw bɛɛ kun cɛlen tumana min na an karamɔgɔ Cerno Tijan Cham ale bɛ sɔrɔ ka duwawu kala an ye min sɔrɔlo la ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ya zal fadli wal ihsan Allahumma arzuqna bi kulli harfin min al-Qur'ani halawa wa bi kulli kalimatin karama wa bi kulli ayatin sa'ada wa bi kulli suratin salama wa bi kulli juz'in جزاء وبكل حزب حسنا وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل سمن سناء اللهم ارزقنا بالألف ألفا وبالباء بركة وبالتاء توبة وبساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاعة وبالصدق صدقا وبالضاد ضياء وبالضاء دهارا وبالظاء ظفرا وبالعين علما وبالغين قناعا وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالوصل وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الظاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا ومولانا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين
واخذل من خذل المسلمين اللهم اخذل من خذل المسلمين اللهم اخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bɛtɛmɛnen kɔfɛ an balimakɛ Mohamed Lamine Jabate ale bɛ dantigɛli kɛ an ye Segu maa minnu ye kɛnɛ sɔrɔ yanni baara ninnu a kuncɛli baaraw cɛ min sɔrɔlo la ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ka jɛnatigɛ nɔgɔya an ma a ye minnu sɔrɔ wafatu la yarabi ama Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa k'u ma aw denkɛ ani a balimakɛ ani Caminakaw ka jelikɛ Mohamed Lamine Jabate n yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Banani saba kɔrɔma Segu yan premier quartier o la an ka autorité mɔgɔ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ Baba gouverneur ani an ka préfet Dawuda Jara u bɛ sira la ka na olu ka nali ka kɔn o ɲɛ minnu y'an sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ sisan monsieur le maire bi yan Mamadou Sila ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan monsieur le maire bi yan Abdul Kulubali ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka coordinateur dugu 2500 ani 17 a dugutigi ɲɛma n'o ye Togola ye Umaru Togola le coordinateur des chefs de quartier de fraction ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan o tɛmɛnen kɔfɛ an ka police directeur bi yan le directeur régional de la police de Ségou Abdoulaye Kulubali ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan o la ka naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo faama minnu y'an kɔ sisan kɛnɛ kɔnɔ olu de ye nin ye. Nin sanga in de la maduhudaw bɛ daminɛ ni alakira fasa sanumanw ye ka taa se u ka maakɔrɔw ye sɛbɛnni minnu kɛ ka ɲɛsin waliyubaw ma o n'a ɲɔgɔnna dɔnkili dumanw olu de dara kɛnɛ kan an sera ka dɔnni min ta a baaraw la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ.
فأنا زدت في قبري فقيرا إلى الله المهيمن ذو الجلال إلهي أيا من لا إله سواه ارحم عبيد خفاف عنه بغير رسلي جدير بي وإن عذبتني يا إلى القلق لم فافوز زلالي يا رحمن ارحمني بطه ووازي المرقل وكرم نزولي رحيم مؤمن قل لي أمينا لديك وكل مرجوهم لحبلي جليل القادر الفرد حكيم وكل ساترا يا ذا الكمال عبيدك واقف بالباب يرجو بك الخيرات يا مسدس علي وقل المؤمنين اجمع ميا إلى قلق في عذاب سؤالي ومتنا من النظر مديم إليك بمصطفى الهادي جميل إلهي يا إلهي ونظر دائم بكل وقت إليك عندي كل عملي وصل على شفيع الأبطه كذا الأصحاب ترا ثم آلي وصل على شفيع الأبطه كذا الأصحاب تورا ثم آلي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة إلهي يا إلهي إلهي الطوف بعبدك جورن هادي nin sanga inde la cerno seydou thiam
ale be sɔrɔ ka kuma ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔngili min ni a be ka da alakira pasa sanumaw na ka walawalali kɛ mɔgɔw ye bamanankan na a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ɲami t'a la ngalon t'a la ka tila k'a ɲini tuguni ko arani lahu iyaka Sheikh Chani e kosɔn ala ka alakira jiranden na arani lahu iyaka e Sheikh Chani kosɔn ala ka alakira jiranden na o de kama a ko bi haqqi Sheikh Tijani a y'o min ka sida da Sheikh Chani na ko ala ka alakira jira a la o de kama n ko a ka ra'aytu rasulallahi tugu a la a nana jira alakira la k'a fɔ o kumana i ka jɔn n'o ye Sheikh Muhammad Hadi ye a y'a ɲini ne Sheikh Chani fɛ ko i ka jira a la alakira ko n sɔnna ma n y'a jaabi kira jirala a la baadi y'o fɔ ka tugu ka sida in kɔnɔna na a ko ra'aytu rasulallahi a ko ne ye alakira ye a y'a ye munna a ye damakasili min kɛ a ye damakasili kɛ ni jɛnɛ ni Sheikh Chani ye o kumana sira wɛrɛ tɛ yen maa ne ala cɛ ni Sheikh Chani tɛ anw fɛ bi n'i ye Sheikh Chani sɔrɔ i ye alakira sɔrɔ n'i ye alakira sɔrɔ i ye ala sɔrɔ o de kama an ko a ka hakɛ to an ka nin yɔrɔ fɔ ka tugu a la ka d'a kan nin kuma in bɛ taa nka matila nin ka tiba hadi ma o man ka bala ala an balimakɛ Abdala a ko Sheikh Chani ko n'a ye wajifa kɛ k'a ka latifu kɛ siɲɛ joli ko siɲɛ 9 ni ma fili a y'a fɔ ten ko mustajabu b'o la o latifu siɲɛ 9 min fɔra siɲɛ 9 an k'o ta an ka bahadi tɔgɔ ta Muhammadul Hadi al t'a la dɛ ali ye ziyada ye Muhammadun ani Hadi Muhammadun harfu joli lo mimu b'a la ha'u b'a la mimu b'a la shida b'o kunna dalu b'a la o ye 5 ye Hadi ha'u b'a la alifu b'a la dalu b'a la ya'u b'a la o ye 4 ye n'i ye 4 fara 5 kan o bɛɛ 9 ma o bɛɛ latifu siɲɛ 9 min fɔra a ma bari tɔgɔ bɛnna latifu 9 ma k'a k'o kɛ ko bɛɛ n'a sababuya don ko bɛɛ n'a fɔyɔrɔ don fɛn bɛɛ n'a fɔbaa don o de kama n'an ko an bɛ nin fɔ a ti ban nka ne yɛrɛ fɛ dɛ ne b'a fɔ n ko badi n ko a ma dɔn a yela kɔni a mɛnna ma a ma dɔn ka d'a kan nin y'a ye a ka maaɲumanya sira an y'o minnu fɔ a ɲɛna o kun bɛ nin kɔnɔna na mɛ n'i y'a ka kasida yɛrɛ lajɛ k'a ni bayani siratigɛ lajɛ i kabako bɛ koya a k'a fɔ fanti i ma sheikhu ni ma min af'alil madhi wa zamma min af'alil zami wa bi'isa min af'alil zami a ye ni ma de ta ka alakira tanu ni o ye o kɔnɔna na fana n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a ye awliya ta ka i bɔ a la yɔrɔ dɔ la awliya a b'a fɔ ten ka i bɔ a la donc n'i dun y'a lajɛ awliya Hamzatu min b'a la o b'a kɛ ismul mamdudi ye nka k'a kɛ mamdudi ye a y'o bɔ a la yɔrɔ dɔ la ka Hamzatu in b'a la k'a kɛ awliya ye n'o kɛra a bɛ yɛlɛma ka kɛ ismul maqsuru ye jɛni ye baadikɛla o mamdudi n'o maqsuru la ne b'a ɲininka jɛni y'a kala o la o kumana baadi a ka ilmul batini o y'a ka waliya sira ye a ka ilmu zahiri o y'a ka bayanu sira ye wa n'i y'a ka kasida sɔrɔ i b'a sɔrɔ ni fila bɛɛ b'a kɔnɔ n'o y'a ka ilmul bayani b'a kɔnɔ a ka ilmu n'o ye ilmu zahiri a ka ilmul batini fana b'a kɔnɔna na n'o o ye a ka waliya sira ye ka kuma latigɛ ka kuma ban ka d'a kan an y'a fɔ a ye cogo min na a caman bɛ yen nka an bɛ da yan sɔnni min filɛ yan ni mɔgɔ n'o bɛ jigin a kɔnɔ ko baarika kalanden dɔ tun b'a kɔnɔ ko Musa hakili la a jamu tun ye boli a bolo dimina don dɔ la ka dimi gɛlɛn k'a la kosɛbɛ an fa dɔ tun b'a kɛrɛfɛla la o ko k'olu to a kɛrɛfɛla la baadi nana ka n'i jɔ ka kalanden in lajɛ ka waati kɛ a taara min kɛ bolodimi banna o kɛra yan nɔ assalamu alaikum warahmatullahi. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Cɛrno Aliyu Cam ale bɛ sɔrɔ ka kuma ta a kɛnɛ kan ka se ka walawalali kɛ maaw ye Cɛrno Muhammad Hadi Cam jɔn de don a ka ɲɛnamaya bolilafɛn minnu kan a ye dakuruɲɛ 2 min lase an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurab وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم
ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbadin Islamé chamani musoma ala tanunen kɔfɛ mba ɲini ala fɛ nin jɔyɔrɔ in na n bi kɛnɛ min kan n bɛna fɛn min bɔnda ni fili yera la o tɛ kumayɔrɔ fili ye lala o fili bɔra ne de la o tuma n b'a ɲini ala fɛ ala kana nɛnkun fili n ka fɔta la k'a ɲini ala fɛ a k'a kɛ a kanuɲɔgɔn alakira muhamadu kɔsɔn sallallahu alaihi wasallam ala ka nɛnkun sabati ka d'a kan nin kɛnɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw nin ye ala ka kɛnɛw de ye nin ye ala ka kɛnɛw ye nin ye alakira ka kɛnɛw ye ka d'a kan ɲɛnamaya sigilen bɛ fɛn saba de kan o fɛn saba la n'i ye ala ɲini n'i m'a sɔrɔ i kana ɲini bilen n'i mago jɔra ala la n'i ye ala ɲini ala yɛrɛ bakun na fi zatihi n'i ma ala sɔrɔ fi zatihi t'a ɲini fi habibihi wa huwa muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Donc n'i ma ala sɔrɔ ala yɛrɛ zati la i bɛ taa ala ɲini alakira muhammad la i b'a sɔrɔ nka ko n'i ye ala ɲini a zati la i ma ala sɔrɔ i y'a ɲini alakira muhammad la i m'a sɔrɔ k'i ka taa ɲini alakira muhammadu kanubaw la i bɛ ala sɔrɔ. An dun filɛ kɛnɛ min kan nin ye nin ye alakira kanu jɔn dɔ de ka kɛnɛ ye n ko nin ye alakira kanu jɔn dɔ de ka kɛnɛ ye o dalilu an bɛn'o walawala aw ye ka d'a kan an filɛ kɛnɛ min kan nin baara in tuma min na an y'a daminɛ an tora fɛn fila cɛ a bɛ ɲɛ wa a tɛ ɲɛ wa a bɛ bɔ wa a tɛ bɔ wa est-ce que an bɛna baara min kɛ a ka di Bacɔrɔnɔ Hadi yɛrɛ ye wa ou bien a man d'a ye est-ce que an bɛna baara min kɛ nin ye a ka di an faw ye wa ou bien a man d'u ye munna an tun b'o miiri ka d'a kan an faw ma sɔn yɛrɛ jira ma an faw ma sɔn waso ma an bɛna baara min kɛ nin ye an faw tilela u m'a kɛ nka n'an ko k'an b'a kɛ est-ce que a bɛna diya u ye o tuma an jɔrɔlen kun don an bɛna min yɛrɛ kɛ a ka taa bɛn an faw ma n'a bɛnna olu ma o kɔrɔ ye k'a bɛ bɛn Bacɔrɔnɔ Hadi ma n'a bɛnna Bacɔrɔnɔ Hadi ma o kɔrɔ ye k'a bɛ bɛn alakira ma n'a bɛnna kira ma o kɔrɔ ye k'a bɛ bɛn ala subhanahu wa ta'ala ma o waati la an ye ala wele an y'a jira ala la k'a fɔ an bɛna nin baara min kɛ ala e de b'anw kalama ka tɛmɛ an yɛrɛ bakun kan baara in dabɔkun tɛ yɛrɛ jira ye baara in dabɔkun tɛ fɛn ɲini ye baara in dabɔkun tɛ kadira ɲini ye maritaba ɲini tɛ a dabɔkun ye mun ye ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ka ala barikada ka d'a kan ala y'an sɔn cɛba min na ni ala y'i sɔn nin cɛ modèle la i kan ka ala fo k'a barikada an k'an ta dabɔkun ye ala barikada ko ye k'an don lamaw kɔnɔ depuis an ma sira yɛrɛ ye ala nana ni sababu ye k'a yira an na a bɛ baara min na a y'a kɛ a bɛn bɛ a faw ma a bɛn bɛ a mɔkɛ ma a bɛn bɛ alakira ma a bɛn bɛ ala subhanahu wa ta'ala ma anw y'o yaqin de sɔrɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka nin baara in kɛ o dalilu dɔ ye jumɛn bi sɔgɔmada in na dɔ de solila ka ne wele ni coup de fil ye a tigi ko k'a b'a ɲini fɛ n k'a kɛ ala kosɔn n ka n'a tɔgɔ fɔ n ko mɛ kibaruya in dun ko n cira de ko n ka ci f'i ye wa ali n'i ma ci in lase i ye n janfa ni dun ye ne janfa o kɔrɔ ye minnu ye ne ci i y'olu fana janfa a n ko bisimila mun de kɛra a ko masɔrɔ fajiri bɛ wele waati min na n dalen i faw nana nɔfɛ bakɔrɔba b'o la ba segu b'o la ba madan b'a la ba salim b'a la wa shemar b'a la ba bɔkar b'a la ba buramacam b'a la a k'u nana nɔfɛ ko n k'a f'i ye ni kɛnɛ in sigira i k'a lase kɛnɛ in sigibaa bɛɛ lajɛlen ma ko anw ko k'an b'a ɲini Cɔrɔnɔ Hadi ka zuriya fɛ k'u ka sabali o ye kuma fɔlɔ ye k'o kɔfɛ k'u ka siran ala ɲɛ
a sabanan comme an b'a ɲini u fɛ k'u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni kuma saba de fɔra sɔgɔmɛdɛ in na nin coup de fil de ye ne kunu cikan min ko a tigi ko ma k'a donna ale da surɔ wa n k'a lase n ka n'ale tɔgɔ fɔ mais k'u ko ale ka ci fɔ ne de ɲɛna ko n k'a lase wallahi n bɛ kɛ ka kuma min fɔ n jɔyɔrɔ in ye sɛrɛ ye ala ye sɛrɛ ye silamɛw malayika minnu kɛlen bɛ k'an lameleke olu bɛɛ tulo bɛ n kan na o bɛɛ ye sɛrɛ ye a la o tuma na kuma kelen n b'a ta k'a segin aw ma n'a fɔra ko Cɔrɔna Hadi ka zuriya Cam dɔrɔn tɛ dɛ ayi Camnakaw dɔrɔn tɛ Cɔrɔna Hadi ka zuriya ye jɛra o bɛɛ ye Cɔrɔna Hadi ye maa kɛra a fɛ o bɛɛ ye Cɔrɔna Hadi ye ani maa jɛra kuma wallahi nin bɛɛ ye Cɔrɔna Hadi ye wa Cɔrɔna Hadi zuriya bɛɛ jamu tɛ Cam dɛ fo ka dɔn Cɔrɔna Hadi balimamusow bɛ yen o balimamuso ninnu olu denw anw ye Cɔrɔna Hadi denkɛw denw ye mais Cɔrɔna Hadi denmusow denw fana bɛ yen nin bɛɛ bɛ don Cɔrɔna Hadi ka zuriya kɔnɔ ayiwa kuma filɛ dɛ k'an ka sabali k'an ka siran Ala ɲɛ wa k'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc Cɔrɔna Hadi denw cɛman kunda olu fana denw ani Cɔrɔna Hadi denw musoman kunda olu denw a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ a ye ɲɔgɔn minɛ halisa a ka dugawu kɛ aya b'a kɔrɔ fɔ bɛ Kuran min kalan na o aya b'a kɔrɔ fɔ wa an faw ka cikan min donna ne tulo la o fana b'o jaabi kelen de di donc Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'an bɛɛ kisi Ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ sɛtanɛ bolo Ala k'o kɛ Alakira kosɔn sallallahu alaihi wa sallam an bɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye ba Cɔrɔna Hadi ye ba Cɔrɔna Hadi an ka dɔɔnin dɔn a ka ɲɛnɛmaya la an ka dɔɔnin dɔn a ka ɲɛnɛmaya la man huwa nin cɛ ba in yɛrɛ tun ye jɔn ye ba Cɔrɔna Hadi a fa tɔgɔ tun ye ko Muhammadul Ali Muhammadul Ali u tun b'o de wele ko Madalu Muhammadu y'a dɔn mɔgɔ ninnu da ka teli u b'a fɔ ko Madu Alu Madu Alu in de kɛra Madalu yɛrɛ ɲɛ kelen o Muhammadul Ali o fa tɔgɔ tun ye ko Muhammad o Muhammad fana fa tɔgɔ de tun ye ko Abubakar Abubakar fana fa tɔgɔ tun ye ko Yusuf Yusuf fa tɔgɔ tun ye ko Muhammad mais an y'a ye a bɛ fɔ ko Malik tɔgɔ in tɛ Malik ye tɔgɔ in ye Muhammad de ye nka ko Ala tun y'o Malik in sɔn dɔnni de la tellement que khibra tun b'a la ilmiyan fiqhiyan wa saqafiyan u y'a tɔgɔ bɔ Muhammad yɛrɛ la k'a tɔgɔ da ko Malikin Jinni mais Malikin Jinni in kɔrɔ de nisbatan ilal imam Malik o Maliki in de fa tɔgɔ tun ye ko Ibrahim donc an mɔkɛw jate la an bɛ se ka yɛlɛ dɛ mais an b'a dan Ibrahim na waati cogoya kama o Ibrahim yɛrɛ tun ye jɔn ye Ibrahim min denkɛ ye Maliki ye n'o ye Muhammad ye ale sigilen tun don Mauritanie on peut même dire que Mauritanie ka de tun don Mauritanie dugu dɔ bɛ yen ko Mayel a tun bɛ yen de dugu fitinin tun don ko Mayel Mauritanie jamana kan waati dɔ la a wulila ka bɔ yen a n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw u bɔra k'u kunda tilebin kan u ka taama de taara laban fo Senegal jamana kɔnɔ bi Senegal in i n'a fɔ o kunu Mauritanie sinon o don ma Mauritanie tun tɛ yen mais a bɛ faamu cogoya min na an bɛ Mauritanie fɔ a la wa bi fana a bɛ faamu cogoya min na an b'a fɔ ko Senegal mais o don ma Senegal tun tɛ yen a bɔlen Mayel a nana laban fo Senegal Futa Toro donc a ye kariya dɔ de dilan a ye duguni dɔ dilan yen k'o tɔgɔ da ko Halwa
ale Ibrahim de halwar tu yɛrɛ tigɛ o de la ni futaka ko kuma bɛ fɔ ni camnakaw tɔgɔ tara o b'a fɔ ko futa halwar k'olu bɛ bɔ yen o futa halwar in tutigɛbaa yɛrɛ de tun ye Ibrahim ye mais a bɔra Mayel Mauritanie jamana kan ka sɔrɔ ka na sigi halwar a sigilen de mɔgɔ minnu bɔra a la k'a daminɛ Maliki Njini na n'o ye Muhammad ye ka na se Abubakar ni Muhammad ma ni Yusuf nu a y'olu bɛɛ sɔrɔ yen de fo ka na se Muhammadul Ali yɛrɛ ma comme diɲɛ yɛrɛ ye yɛlɛma yɛlɛmaw ye o Muhammad Ali fana bɔra o halwar kelen de la jihadu de y'a se yan Segu yan jihadu de y'a se yan mais o don ma o y'a sɔrɔ a ye furu kɛ Muhammadul Ali a nanen se Segu yan Ala kitira la furumuso min kun b'a kunna o don o ye Asata Elmani ye n'an b'o wele ko Asolomani mais o tun b'a wele de ko Aisata Elmani o de tun y'a tɔgɔ yɛrɛ o Aisatu Elmani o de tun y'a furumuso ye Ala nana Muhammad Ali sɔn denkɛ dɔ la a ye denkɛ min sɔrɔ Aisata Elmani fɛ o bangena Segu yan san 1973 ani san 1873 o denkɛ an filɛ o de ka kɛnɛ kan o de tɔgɔ dara ko Cerno Muhammadul Hadi sinon Cerno Hadi tɔgɔjɛ yɛrɛ ye Muhammad de mais Cerno kɔrɔ de ye ko karamɔgɔ donc o Cerno fɔ in de ye Muhammadu yɛrɛ tunu kuma lateliya la Cerno Hadi min n'an b'a ka kɛnɛ kan Ala ka latigɛ n'a ka sebaaya kɔnɔ n'a donna ni mankutu ɲuman dafalen a donna ni jogo ɲuman dafalen a donna ni dɔnni dafalen a donna ni Alaɲɛ siraɲɛ dafalen a sabatira k'a fɔ ale ka walijuya k'a ni walijuya tɔw tɛ kelen ye cogo jumɛn dɔ bɛ yen a bangenen kɔfɛ a ka walijuya bɛ dɔn i n'a fɔ dɔw bɛ yen olu fatulen kɔfɛ de u ka walijuya bɛ dɔn mais Cerno Hadi ka wilaya dɔnna depuis a bangedon depuis a bangena don min na o sabatira cogo di Alhaji Sheikh Umarul Futi a ka khalifa min tun bɛ yen n'o y'a denkɛ fɔlɔ ye Ahmad n'u b'a wele ko Lamjolbɛ Cerno Hadi sɔrɔla don min su fajiri Lamjolbɛ salila ni silamɛw ye o ko a ye salam bila dɔrɔn a ye yɛlɛma k'i ɲɛsin silamɛ jama ma a ye mun f'u ye a ko jama n'an tilala sali la n b'a ɲini a fɛ a ka wuli an ka taa an balimakɛ Muhammadu Ali fo a ko sɔrɔ Ala y'a sɔn waliju dafalen na o kɛra Cerno Hadi bangena fajiri min na o fajiri sali kɛlen Lamjolbɛ ye nin kuma de fɔ silamɛw ye ko Ala ye an balimakɛ Muhammadu Ali sɔn waliju dafalen na sɔrɔ donc n'an tilala sali la k'a wuli an ka taa fo ka dugawu k'a ye donc nin b'a sabati k'a fɔ ba Cerno Hadi ale ni wilaya de nana kuma wɛrɛ bɛ yen o b'a sabati nin ye Alhaji Sheikh Umar denkɛ fɔlɔ ka kuma ye mais Cerno Hadi fa yɛrɛ Muhammadul Ali o ye mun fɔ Cerno Hadi ko la a ko Cerno Hadi sɔrɔla ale fɛ don min na k'o su ale Muhammad Ali bi waliju fɛn o fɛn dɔn tɔgɔ la a n'a tɛ minnu dɔn ko Cerno Hadi bangedon su k'olu bɛɛ nana foli k'ale ye ka dugawu k'a ye ka nisɔndiya k'a ye ni
Cerno Hadi Bangini o y'a wolo fa Muhammadu Ali yɛrɛ ka kuma ye dallu joli sɔrɔla dallu 2 ala jɔnba 2 fɛ mu'minu ba 2 fɛ taqiyu 2 fɛ zahidu 2 fɛ ni kuma jarana n b'a fɔ waliyu ba 2 fɛ لأن أحمد المدني الحاج عمر تال كان وليا ومحمد العلي كان وليا الولي هو الذي يلد الولي donc ni parti ye Cerno Hadi ka ɲɛnamaya kɔnɔ min kan ka dɔn halisa tanko kama an bɛ kundala surunya kɛ sinon bi an tun bɛ fɛ ka fɛn dɔw développer bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ baara in bɛ taa kuncɛ Segu kaburudon na ni maa sanuma minnu dalen bɛ yen mun sɔnna k'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye ka taa u ziyara a baara kɛra cogo min na duwawu kalan bɛɛ kɔfɛ an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارا نونو كونچلين سنجي سرا بالما سراو موديون ديون بالما ديون اچاما كومي كene konnana uyuka nisondia ujira min sorolo la nen aw anga jeka anyamada ofe alhamdulillah mashallah bi ambi Segu ambi sokola kono ambi chamna ba Cerno Hadi ka blombadala sigi yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ we ba Cerno Hadi yɛrɛ a ka soma yɛlɛmali donc a fatuli san 100 an b'o de ziyara la an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn ka segin ka Ala fo ka waleɲuman dɔn ni hɛrɛba in na ka da ka ni hɛrɛba de maa ka balo ka fatu san 100 i ka trasi ma tunu jidi de bɛ ka kɛ toujours Ala ka maɲumanya de b'o kɛ ka da kan a balola maɲumanya kɔnɔ a fatura maɲumanya kɔnɔ donc an minnu y'a bɔnsɔnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an minnu y'a bɔnsɔn musolakaw ye ka da kan ne bɛna kuma a bɔnsɔn musolaka bɛɛ de tɔgɔ la ka b'a denw fa mɔdenw fa fufafu an ye mɔdenw ye fufafu 2 an kɔfɛ alhamdulillah donc an bɛɛ b'a la ka essayer k'an sen da a sendanɔ la ka da kan ma dɔwɛrɛ kɛ diinɛ baara kɔ an b'a dɔn silamɛya o de ye fɛn bɛɛ ye donc o sira jɛlen min ni a y'o to an bolo k'a ta denw na fo ka na se anw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya tuguni tasawufu min n'a y'o to an bolo n'o ye kɔlɔsi juru ye donc alhamdulillah an b'a la ka an seko kɛ o la donc an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi masa min ye an bɔ ni cɛba in na n'an b'a la ka an jija k'an sen da sinanɔ la san 200 o b'a sɔrɔ anw fana mɔdenw n'an fufafu ya Rabbi o ka sɔrɔ olu bɛɛ bɛ nin sira sanuma in kan ka da kan kow bɛ segin asili de ma Ala ko tant que ni anw ma yɛlɛma don an dusukun na ale Ala tɛ yɛlɛma don donc Ala t'a ka laada wuli donc an jigi ka ɲi Ala la k'a fɔ inshallah an bɛ to nin sira sanuma in de kan inshallah badabada alhamdulillah n bɛ fɛ ka min fɛnɛ fɔ Ala ka maa ɲumanw olu dafalen b'u kaburu kɔnɔ u bɛ ɲɛnamaya la Ala yɔrɔ wa u bɛ kabako kɛ u ɲɛnama u bɛ kabako kɛ u fatuli donc ne bɛna seereya min kɛ sisan n jɔlen bɛ n bɛ se k'a fɔ n bɛ jɔlen kaburu ka da ka bɛɛ laban ye saya ye wa kɛfa billahi shahidan k'a fɔ n bɛna kuma min fɛnɛ fɔ Ala ye ma seere tiɲɛ don 2024 an kɔrɔ kunna sini ko tɛ don jan ko tɛ ne nana Segu ya ka da kan alhamdulillah an bɛ diinɛ baara la an invitera n ka jatigikɛ a furumuso kun ma den sɔrɔ donc ne ni musoba min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Hule Kante Haidara munna Haidara bɛ sɔrɔ joli la shirifu an b'o dɔn shirifu kanu o bɛ mɔgɔ kɛ shirifu ye mais fɛn minnu fɛnɛ b'a nɔfɛ Ala yɛrɛ ka se kɔnɔ gundo kɔnɔ batini kɔnɔ olu ye shirifu ye an taara ziyara la ba Cerno Hadi ka kaburu la donc an sera dɔrɔn an ye foli bila
ka ziyara dɔw kɛ a y'i kanto ne ma ko ne mɔkɛ wulila sisan ka sigi kaburu kɔnɔ ka da ka ala kun ye ala ye min k'ale ani barisaki mɔgɔw bɛ communiquer bon a bɛ se ka bonya mɔgɔ hakili ma mais ala ko ale de ye zahiru ye ale de ye batinu ye ale de ye awali ale de ye akhiri donc mɔgɔ minnu bɛ tasawuf kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ dɔɔni gundo kɔnɔ olu b'a dɔn bɛ ka min fɔ c'est possible mɔgɔ fatulenw mɔgɔ bɛ to diɲɛ kɔnɔ yan i n'olu bɛ se ka communiquer u bɛ ci passer a tigi fɛ donc a kanto ne ma umu k'i mɔkɛ wulila sisan Bacɛrno Hadi ka sigi a kaburu kɔnɔ donc an ka jatigimuso alhamdulillah parce que an nana diinɛ baara la min fɛ ale muso a denkɛ muso o ma den sɔrɔ an n'a ka ŋaniya don a ka denko la Bacɛrno Hadi y'a fɔ Hule Kante Haidara ye ko ne k'a fɔ an ka fɔ muso n'a cɛ ye u ka n'ale kaburu la ka na kaburu bɔgɔ ta ka t'u kɔ a la ka kuden kelen balabala ka don ni ala sɔnna kalo 3 kɔnɔ muso bɛ garisɛgɛ wa den bɛ kɛ cɛ ye walhamdulilahi rabbil alamin a kɛra o cogo la mais media de la n bɛ ka fɔ diɲɛ bɛɛ b'a mɛn a tigi bɛ segu yan n'a y'a yɛrɛ diya ka bɔ ka confirmer alhamdulilahi mais ne b'a dɔn n bɛ ka min fɔ ni ala cɛ la tiɲɛ don nkalon nɔgɔ kisɛ kelen t'a la donc ala y'a kɛ a kɛra o kɛcogo la traitement kɛra saraka ninnu bɔra u ko fɛn na dɔrɔn muso lajɔra wa bi alhamdulilahi den cɛman b'a bolo hali den ma minnu ma fɔlɔ donc o kabako o ye miracle min ye o ye sisana ko ye o tɛ hali kɔfɛ ko ye k'a yira hali bi maa ɲuman ninnu u ɲɛnɛma bɛ kabako kɛ u fatulen bɛ kabako kɛ donc halisa ala ye anw minnu bɔ a la yarabi ala k'a to an k'an sen da sen nalo la ka tila k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ ye cɛ ni muso dama kala ne bɛ Bacɛrno Hadi mɔden dɔw dɔn ala ye mashere u bɛ ala kira ye face à face u ɲɛ la donc o ye ala ka kabako ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'o ɲɔgɔn nɔgɔya an yɛrɛ ye pour le moment an ta bɛ sogo la mais a ka d'an ye an fɛnɛ ka ye face à face o bɛ mun yira donc taasira jɛlen min b'an bolo madama an b'o kan ala min ye kabako masa ye a bɛ kabako kɛ maaw ye a b'a kɛ kunu a b'a kɛ bi a se bɛ ala ye k'an bɛɛ to an ka cɛba ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an mɔkɛ n'o ye Bacɛrno Hadi ye a lahɔrɔma la yarabi a ma tiɲɛ ale bolo a ma tiɲɛ a denw bolo a ma tiɲɛ anw faw bolo ala kana tiɲɛ anw fɛnɛ bolo yaraw ya rahman an bɛ ala ko baara min na ala k'a ɲ'an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya ala ka foli bila ka taga camina bɛɛ ye alhamdulillah an bɛ ziyara min na n'o ye ka na bɔ an kulomasama ye ni dɔw mɔkɛ don dɔw fa don n'o ye a Sheikh Bacɛrno Hadi Muhammad Ali Cham nafaba b'ale ka ziyara la faamuyaliba bɛ sɔrɔ a kɔnɔ an kɔrɔkɛ a n'an karamɔgɔ n'o ye a Sheikh Muhammad Lamin Hadi Cham n'o bɛ ɲuman fɛ yan n'o ye n kɔrɔkɛ ani n karamɔgɔ a n'an balimakɛ n'o ye Sheikh Umar Ka inshallah olu nana fara an kan walasa an ka se ka ziyara ɲɛnɛmaya mais an bɛ kuma ni an kɔrɔkɛ ka kalan ye a n'a ka dalanɛ ye a ye mun don an da ziyara kɔnɔ Bacɛrno Hadi ka bonya la kabako min bɛ Bacɛrno Hadi kɔfɛ an bɛ se ka fitinin dɔrɔn de fɔ o la nin ziyara in b'an kalan jumɛn la a b'an kalan koba dɔ la a bɛ diɲɛma bɛɛ kalan o ye jumɛn ye Bacɛrno Hadi yɛrɛ ka hayatu kɔnɔ n'o y'a ka ɲɛnɛmaya ye a ye san 50 ni san 3 de sɔrɔ mais a taara ka denkɛ fɔlɔ min to n'o ye an karamɔgɔ n'o ye Muhammad Lamin mɔkɛ ye n'o ye Ahmadu Muktari ye o tun bɛ san 17 hali a ma balikuya mais a fatulen kɔfɛ o Ahmadu Muktari ni farala ɲɔgɔn kan k'a balima bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dɔgɔninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ don da kelen fɛ k'u bɛɛ bɔ da kelen fɛ donc Bacɛrno Hadi ka hayatu la a ka ɲɛnɛmaya la n'a kɔ la a bɛ balimaya de yira an na an bɛ nali min kɛ o ziyara la a b'an kalan balimaya kɛcogoya la o cɛman 7 n'o musoman 13 kɔrɔkɛ ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ don da kelen fɛ k'u bɛɛ kɛ kelen ye a tɛ kun maa si la k'a fɔ ko nin ni ne bɛ b'a la muso 5 kelen fatura ka muso 4 to o muso 4 fana muso 5 ma ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ kelen de fatura a y'a dafa 4 n'a nɔ la olu bɛɛ fana kun kelen don muso kelen ka denw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Bacɛrno Hadi ka hayatu yɛrɛ bɛɛ ye kalan ye anw bɛ mun sɔrɔ a la dɔrɔn o ye ka sinjiya dilanni min b'a kɔnɔ n'o bɛ anw nafa kɔrɔ jɔra yɔrɔ min na ka dɔgɔninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka du kɛ du kelen o b'anw wasa o b'anw kalan an n'o bɛ segin an ka so ka taa an ka denbaya fana dilan n'o n'a ɲɔgɔnna ye an b'o nafa fɔlɔ sɔrɔ Bacɛrno Hadi ka ziyara la ka tila ka n'o fara a ka ala ko kan Bacɛrno Hadi ka ala ɲɛsira tun ye cogoya min na Bacɛrno Hadi tun ye ala ka jɔn ɲuman min ye Bacɛrno Hadi mun n'a y'a to ala ye k'a kɛ ala ye o Bacɛrno Hadi n'an nana fana tuguni an bɛna fɛn wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o ye ala ɲɛsira ye a y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ k'o la n'i y'a ka kasiraw lamɛn o bɛ ala ɲɛsira de ko f'u ye segu bɛɛ y'o seereya k'a fɔ ko Bacɛrno Hadi tun ye ala ɲɛsiraba ye anw minnu y'a bɔnnaw ye anw ma kunkɔrɔta de don anw ma nisɔndiya de don wa anw bɛ Bacɛrno Hadi ye jɔnni na an bɛ Bacɛrno Hadi ye a kulomasama la n'o y'an kɔrɔkɛ ye n'o ye Muhammad Lamin Hadi Cham Bacɛrno Hadi ye maa minnu tubi ka don diinɛ la Bacɛrno Hadi ye maa minnu bɔ filankafoya la k'u sabati ka na n'u ye a ye maa minnu bɔ dibi la ka na n'u ye yelen na Bacɛrno Hadi sinjiya min dilan
ay balmaya mun tugu ay dugu munu fara ɲɔgɔn wallahi an wasara ni Corno Hadi ye n'an kɔrɔkɛ ye Corno Hadi faturu an y'a kuluma sama an kɔrɔkɛ ɲɔgɔn kɛ n'o ye an karamɔgɔ Ayisiri Sherif Usman Madani Haidara a y'a fɔ ko an kɔrɔkɛ nin n'o ye Mamadu Lamini ye ko nin ye bayadi kamalen joli ma a ye maa joli tubi k'o don diinɛ la a ye bolitigi joli ka boli minɛ ka bɔ a bolo k'a don silamɛya diinɛ kɔnɔ anw kɔrɔkɛ ye nin kɛ donc a y'o nɔ min na anw kuluma sama la n'o ye Corno Hadi ye donc an b'a dɔn yan k'a fɔ ko anw wasara ni Corno Hadi bɔnna ye sabula Corno Hadi ye mun k'a ka hayatu kɔnɔ ka maaw sama ka don diinɛ la ka maaw bɔ dibi la ka na n'o yele la n'o sɔrɔ Corno Hadi kɔ la n'o y'an kɔrɔkɛ jɔlen ye an bɛ nisɔndiya bi ni hadamadenw ka nali ye ka na Corno Hadi ka san 100 fatuli ka na duwawu ɲini ka na duwawu k'a ye ka ɲɔgɔn bilasira n'a ka ɲɛnɛmaya kɛcogo ye n'o y'a ka sinjitugu n'a ka balimaya ye vraiment anw nisɔndiyalen de don nin kɛnɛ in sanfɛ. An bɛ Segu kaburudonba kɔnɔ a sababu ye min ye Sheikh Muhammadul Hadi ibn Muhammadul Ali Cham an n'an bɛ o de kaburu ziyara ɲinɛ y'a fatulen san 100 ye an b'o san 100 ɲɛnɛmayali de la o kuma sɔgɔmada in na an nana ka na dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an na kun y'o ye bi Segu kaburudonba la Corno Hadi Cham a tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Muhammadul Hadi a fa ye Muhammadul Ali ye Muhammadul Ali o de ni Lahi Sheikh Umar nana ɲɔgɔn fɛ jamana in kɔnɔ yan ni ŋana Ala ka diinɛ lase Muhammad Ali de denkɛ ye Corno Hadi ye a bangena Segu yan ka mɔ Segu yan ka fatu Segu yan a ye denw to a kɔ a ye denkɛ cɛ 7 to ani denmuso caman anw bɔra olu de la Corno Hadi Cham bɛnkɛlen don a kan a ka alajɔnya maa ma sɔsɔli kow la ani alajɔn minnu bɛna waati kelen na olu bɛɛ lajɛlen y'a confirmer depuis a bange don a dɔnna k'a fɔ ko nin ye Ala ka cɛ dɔ nalen ye cɛ min bɛ yen ko a bɛna diinɛ labaara jamana in kɔnɔna na yan maa fɔlɔfɔlɔ min ye o kuma fɔ a bangena don min na o ye Lahi Sheikh Umar denkɛ kɔrɔba ye n'o bɛ wele ko Ahmadul Madani ni dɔw b'a fɔ ko Lambi Jolbɛ ale de y'a fɔ ko silamɛw ye a kɛlen ka fajiri sali a ko an ka wuli an ka taa an balimakɛ fo n'o ye Muhammad Ali ye sura Ala y'a sɔn waliyu dafalen la o de ye Corno Hadi ye a fa yɛrɛ kɛmɛ k'a sɛbɛn ko Corno Hadi bɛ bange su min na ko waliyu tɛmɛnenw ale bɛ minnu dɔn u la k'u bɛɛ nana taare fɔ k'ale ye k'a fɔ Ala bɛ nin sɔn den min na nin den ye den barikama ye nin den a bɛna alisilamɛya wasa a ye jama caman kalan a ye sɛbɛnni caman kɛ sɛbɛnni minnu na n'a bɛ Alakira tanu a bɛ Alakira ko fɔ an ye a bɛ alajɔnya fɔ an ye ni maa tugura Ala la i bɛ nafa minnu sɔrɔ a b'olu fɔ an y'a kɔnɔ kunu an y'o kasidaw de da an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen ale y'olu walawalaliw kɛ a ka kitabuw bɛ yen a ka kitabu dɔ bɛ yen ko Al-Akhdari o y'a ka kitabu sɛbɛnnen ye a ka kitabu dɔ bɛ yen ko Al-Maqamat o bɛ kuma Ala dɔn kan a ka sɛbɛnni caman bɛ yen mɔgɔw nafara ni min ye a n'a ye maa minnu kalan ani ka dɔnni carin cogoya min na jamana in kɔnɔna na n'o ye Corno Hadi Cham ye an b'ale de kaburu la sɔgɔmada in na an bɛ min fɔ alisilamɛw ye o de ye an ka sira Ala ɲɛ an ka da Ala la an ka Ala labato an ka Alakira kanu a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw an ka tugu jɔn sanumanw la maa ti Ala sɔrɔ ni nin ko damadɔ tɛ dɛ maa si ti Ala sɔrɔ ni Alakira n'a ka sokɔnɔmɔgɔw tɛ ni ma tɛmɛ jɔn sanumanw fɛ ani an bɛ min da o kan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye Ala k'a kɛ Alakira n'a somɔgɔw kosɔn ka jamana in kolosuma ka hɛrɛ don an ka jamana kɔnɔna na Ala k'a k'a ka jɔn sanumanw kama ka an ka jamana bɔ bolo la an ka jamana bɛ janfan min kɔnɔ Ala k'a bɔ a kɔnɔ an bɛ se ka min fɔ kuma laban na o ye nin ye wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah an bɔra Bamakɔ kana an balima dɔw bɔra Kayi kana dɔw bɔra Kati kana dɔw bɔra Kolokani kana dɔw bɔra Mopti kana dɔw bɔra
kulukoro kana jama faba caman fana bɔra Bamako kana Corno Hadi Cham Segu alhamdulillah ale fatuko ko Muhammad Ali Cham Muhammad Ali Cham odeni Alhaji Omar Fouti radiyallahu anhu ulu de bɔra ɲɔgɔn fɛ Futa kana an ka bɔra Futa o ye halwari alhamdulillah ka waati la an ka ni bulon min filɛ nin ye yan ne kun ye kuranɛ kalanyɔrɔ ye tahfizul Qur'an maaw bɛna kana kuranɛ kalan Cham na bulon kɔnɔ yan Corno Hadi yɛrɛ fana ala jɔn kun don sufi don zuhudu mɔgɔ don yɛrɛ yirala tɛ a majiginen don o kuma a ka ko bɛ ala ko ye a ka ko bɛ kira ko ye a ka kira ko kanu an filɛ min na bi o de ye nin s'a ma alhamdulillah ani maabaw jɛra a ka ɲɛnamaya kɔnɔ i n'a fɔ sigiyɔrɔ la ka taa talilakaw la ka na hayidaralakaw la ka na jirelakaw la ka na sosolakaw la ka na kulubalilakaw la ka na tarawelelakaw la siya foyi tɛ yen nɔ Corno Hadi min ma jɛ a ka waati ni ɲaro karamɔgɔ ka waati de bɛnna ɲɔgɔn ma ani Basidi Soso n'o ye Corno Cheikh Hamid Soso ni Baagiri Soso olu fa ye olu alhamdulillah an'olu de tun bɛ jɛ la ani teriya fana na ani Bamutaka Tall o y'a fa ye wa n'o fana waati bɛnna o kuma alhamdulillah sigi ye Segu yan nka Corno Hadi fatura san 53 a ka fatuli ni san 100 de dafara denw ni mɔdenw de ko an man ka to o waati ka tɛmɛ an kana ziyara k'u ye anw faw bɛ fatura kaban o donc an se k'an bila o bɛɛ la mais a yɛrɛ bɔnna o jatew kɛra kunu n'i y'u fara ɲɔgɔn kan maa 200 Corno Hadi a denw dɔrɔn anw denw ko tɛ dɛ Corno Hadi denw a balima a mɔdenw maa 200 ka b'o la a n'an sigiɲɔgɔnw balimamuso denw bɛ yen an b'olu jate balimakɛ denw bɛ yen sira caman fɛ n'i ye ɲini a ko yali bɛ se ka jumɛn fɔ a la an nana de la an nana barika ɲini la n'o tɛ o y'a kɛ ala ye Corno Hadi kun ni fitinɛ bɛ dugu kɔnɔ n'a ko ala ma min a ka da a bɛ da ni maa min de ka hami nana a bɛ taa hali n'a kun y'a ɲɛ jɔ i la ka min ɲini ala fɛ ala bɛ sɔn o kuma an b'a ɲini ala k'an bɔ o cɛbaw de la a k'an fara o cɛbaw de kan diɲɛ bɛ bolo min kan ala k'an kisi diɲɛ sɛtanɛ ma an ka baarakɛyɔrɔ an ka jamana kɔnɔ aw ka baarakɛyɔrɔ ala k'a yiriwa an ka ɲɛmɔgɔ sirifukɛ ala k'a sɔn ala k'a yiriwa a ka aw minnu bila a ka baara la ala k'a n'a bɛ ala ka n'aw jiri a denw ala k'u barika ala k'a yɛrɛ barika ala ka kɔlɛ barika jamana yɛrɛ fana ala ka jamana kala ka jamana barika ka silamɛw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fitinɛ b'an ka jamana kɔnɔ nka a bɛ tɛmɛ i ye fɛn o fɛn ye ko nali a bɛ tɛmɛ waati gɛlɛya min bɛ yen waati gɛlɛya in bɛ taa a bɛ tila ka falen hɛrɛ la ni ala ni kira sɔnna an b'a ɲini ala fɛ maa o maa n'o nana nin kɛnɛ kan ala k'a n'a bɛɛ mago dilan ala k'an yɛrɛ mago dilan ala k'an kɛnɛya bi an bɛ Segu an nana Segu kun min na o de ye Corno Hadi n'o ye Muhammad Hadi n'o ye Cheikh Muhammad Ali Cham den ye an nana o ka fatuli san 400 na ayiwa anw ye jɔnni ye anw ye Kaninakaw ye Corno Hadi a balimamuso n'o ye Khadija Muhammad Ali ye an ye o mɔdenw de ye donc an ye Corno Hadi mɔdenw de ye an nakun ye jumɛn ye ka na Corno Hadi a fatuli san 100 ka na an tasi Corno Hadi ye ala ka jɔnɲuman de ye ala ye mɔgɔ min sɔn alhamdulillah ka zuriya ka den ɲumanw bɔ a la ka mɔden ɲumanw bɔ a la a y'a denw n'a mɔdenw k'u bila sira ɲuman de ye an nana de ka na an tasi Corno Hadi ye mɔgɔ min ye Corno Hadi ala ka mɔgɔ de ala ye mɔgɔ min sɔn ala y'a sɔn n'a ka maniya ye ala ye fɛn bɛɛ k'a ye ala ka wali ɲuman de don waliyu dafalen sekaw bɛɛ bɛnn'o kan a ka maa ɲumanya siga foyi t'a la alhamdulillah donc an nakun ye kana ka an tasi anw denw ni mɔdenw pour que an ka se an sen da a sen nɔ la ka an k'a ladege sabu mɔgɔ min don a tɛ foyi da ɲɛnamaya ni ala ko tɛ ala ye sira jɔnw don sekaw bɛɛ bɛnn'o kan o tuma anw nakun ye o de ye kana ka an tasi a ba ni san 100 an nana an ye zikiriw caman kɛ kuranɛ kalan na siɲɛ 7 ka tila ka tahliliw caman kɛ ka istighfar caman kɛ o bɛɛ ye mun ye yaasa ala ka hinɛ sa ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ani ala ka anw fana mago to ala ka anw bila a sen nɔ kan an k'an taasi n'a ye ala ye sabari min d'a ma ani ala ɲɛ sira min d'a ma ani sinjitigiw ala k'o ɲɔgɔn da an fana ma yaasa an bɛ kɛ den ɲɔgɔn ye ani mɔden ɲuman ye minnu fana bɛ kɛ sababu ye k'u denw ni mɔdenw bila o mɔkɛ ka sira kan o tun bɛ sira ɲuman min kan an nakun y'o de ye alhamdulillah an b'a fɔ kabini kunu fo bi kunu an taara zikuru la bi sɔgɔmada an taara kaburu la ka taa ziyara kɛ ka dugawu kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka tila k'a ɲini ala fɛ ala ka an mago to o hɔrɔmɛ kɔsɔn an ma t'u bato dɛ an taara ala ka an mago to
ala ka an dɛmɛ ala ka u ye sira ɲuman min tracé yaasa ala ka an dɛmɛ an fana ka taa o sira kan an nana an y'o de ɲini ala fɛ wa inshallah an b'a dɔn an b'a an jigi ka ɲi ala la k'a fɔ ala b'a jaabi ala barika la a k'an bolo wasa ye a k'an kɛ tasi ye inshallah an b'a ɲini ala fɛ ala k'a to an k'an sen da o sen ɲɔgɔn kan ala k'an sabati o kan ala k'an fati o kan ila yawmil qiyamah hada wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. an sera ka min sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma Cerno Muhammad Hadi Cham a ka san 100 kunbɛ ziyara ala sɔnna ma o baara de kun ye nin ye min kɛra février kalo la san 2026 o la an bɛ ala de deli ni maa sanuman a taara ka bɔnna minnu to u ye ala deli minnu k'a ye ala k'a minɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye Camla bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛ hɛrɛ ye Mali ma k'a kɛ basigi ye ani bɛn ani keleya ka se an faso Maliba ma fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ni waati in na aw fɛn fɛn kun bɛ k'an lajɛ Sherifila kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba